إلا الله الله أكبر ولله الحمد. Muso in de tɔgɔ ye ko Umu Jamil. Umu Jamil ni a ka juguya sera Ala kira ma degré la. Ala kira ye makankaw wele, a y'u wele tuma n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ a la, a y'a sɔrɔ ala ka ma wa anzir ashirataka al-aqrabina. A y'i kanto, a ko ne ye bagabagalibaga ye aw ye lazama ɲɛkun tilen na min ka gɛlɛn. Abu Lahabi k'a ma ko halakili bɛ yen, i m'an fara ɲɔgɔn kan dɔwɛrɛ kosɔn nin kɔ wa? Kuranɛ aya sura jiginna. Sura in jiginnen, muso kɛlen k'o mɛn, muso a y'a cɛ nɛni mɛn kuranɛ kɔnɔ, a n'ale yɛrɛ a y'u fila nɛni mɛn kuranɛ kɔnɔ. O yɔrɔ bɛɛ, a wulila ka na Ala kira sɛgɛrɛ sallallahu alaihi wa sallam. A y'a sɔrɔ Ala kira sigilen bɛ alikaba da la, ani Sedina Bakari bɛ ɲɔgɔn fɛ. Muso in bolo wugulanden urusilanden o talen b'a bolo, farakurun don. Tuma min n'a ɲɛ na da Ala kira kan, n'a ser'u ma, Ala y'a ɲɛ minɛ, a ma Ala kira ye. A ɲɛ dɔ wɛrɛ la Sedina Bakari kɔ, a y'i kanto Abubakari ma, a ko: Abubakari, inna sahibaka qad balagani annahu yahjuni, wallahi law wajadtuhu la darabtu bihadha alfiri fahu. A ko: Abubakari, n y'a mɛn k'i jɛɲɔgɔnkɛ a bɛ ka ne neni. N ye n kali Ala la, ni n kun y'a sɔrɔ yan, n kun b'a da cɔngɔ ni nin farakuru ye. Wallahi, n kali Ala la, inni, ne min filɛ, laqailatu, ne b'a fɔ muzammaman asayina maa jagaboli an y'a an y'a a kuta wa amrahu abayna, a bɛ ko min kunna anw ban'o ma, wa dinahu qalayna, a ka diina an y'o kɔniya. N'a y'o fɔ, a y'i kɔ don. A taalen, Seydina Bakari ko Ala kira ma, a ko a b'a min ye wa? Ala kira ko k'a ma ɲɛ koyi. A ko ala Ala ye n dogo a ɲɛ la, walayi n'a kun ye ɲɛ, a ye min f'i ye, a tɛ k'a ma fiyewu. Muso ni muso ko k'a bɛ Ala kuta min kɛ, a b'a kɛ dɛ. Muso, ni cɛ ko k'a bɛ ko gɛlɛn kɛ, ni cɛ miiri la, o bɛ segin a kɔ. Muso tɛ miiri fiyewu, a tɛ miiri den na, a tɛ miiri foyi la. Min b'a kɔnɔ, a b'o de kɛ. A ko walayi, ni n kun y'a sɔrɔ, n kun b'a da cɔngɔ nin fara in ye. O yɛrɛ la sa, ale ye ko dɔn, a taara. A taalen, hamziya tigi nana n'a ye. O ye jumɛn fɔ? وأعدت حمالة الحطب الفهرا وجاءت كأنها الورقاء يوم جاءت غضبا تقول أفي مثلي من أحمد يقاد الهشاء، فتولت وما رأته من أين ترى الشمس مقلة عمياء. A ko lɔgɔta muso ye farakuru na b'a bolo, a nana Ala kira sɛgɛrɛ. A natɔ bɛ komi ntubamuso natɔ don min n'a bɛna dimininba, a bɛ to k'a fɔ ko Ahamada ka ale ɲɔgɔn neni. A y'i kɔ di, a ma Ala kira ye. A ko ne bɛ ɲininka, yala maa min ɲɛ fiyɛnen don, ni mɔgɔ ni min fiyɛnen don, o bɛ tile ye wa? A Ala kira ye tile den nka muso in ɲɛ fiyɛnen don, a ma se k'a ye. Allahu akbar. Suratul Ikhlas, nin ye lajɛyali ko fɔ sura ye, makan don. Aya 5 de bɛ sura in kɔnɔ. An ye kalan daminɛ ni Alahu Taala tɔgɔ barikama ye. N ye ne ma lɔbɔlen tigi Alahu Taala ye, lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don. Ya Muhamadu ye k'a fɔ ne ma, n'a y'a sɔrɔ a ye ɲininka o de la, n'a b'a fɛ k'a dɔn ne ma, ale de ye kamanagan masa ye. A kelen pe don, a kelen pe, filanan t'a la. A bi Ala kɛra kelen, Ala Ala dɔrɔn tɛ bɛ de tɔgɔ ye. N'i ye kuranɛ, n'i ye kitabu lajɛ o, n'i ko k'i bɛ ahadi fɔ dɔrɔn, i b'a ni dɔ de fara ɲɔgɔn kan. Ma min ahadin, ma min ahadin wa in ahadun min al-mushrikina, wa maa kelen si tɛ yen n'a b'o ta. Walam yakun lahu kufuwan ahadun. Ahadu fɔra yan sa, a fɔra ko maa si tɛ furu ɲɔgɔn ye Ala ye. Ni ahadu ye yɔrɔ yɔrɔ, Ala kelen pe de jɛrɛ tora ni nin tɔgɔ ye, a ma a se ka da foyi la. Ayiwa, nin sa, nin ye kulu wallahu. Kɔfɔtɔ y'a ɲɛ nin sura in, Ala kelebanciya de b'a kɔnɔ. Nin sura in, jolabatolaw k'u ka jolabato kɛ nkalon y'u bolo, o de b'a kɔnɔ. Nin sura in nana ka Ala kira hakili lasigi. Nin sura in nana ka maaw ladɔnniya, ni maa maa y'i dulon Ala la, Ala tɛ bɔ i ni foyi cɛ n'a yɛrɛ tɛ. Ni maa maa y'i dulon Ala kelen na, fujunu t'i sɔrɔ. O de kosɔn sura in tɔgɔ caman b'a la. Fɛn kelen tɔgɔ caman, o b'a yira ko a fɛn in ko fɛnba don. Dɔnnibaga dɔw y'a se tɔgɔ 20 ma, tɔgɔ 20. A fɔlɔfɔlɔ, al-ikhlasu. A filanan, tanzilu. A sabanan, at-tajridu. Ni maa min y'i dulon sura in na, i b'i waraka ka bɔ sina bɛɛ la fo Ala kelen pe. N'i bi n'i y'i dulon a la, a bɛ nafa ɲɛ don. A fɔra aw ye yan, ni maa min mana kunu sunɔgɔ la k'i dalen to i ka dilan kan ka sɔrɔ i ma daji fɔlɔ bɔ i da, bisimilahi rahmani rahim, qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. I dalen b'o fɔ, i bɛ tila, i bɛ wuli k'i sigi. N'i wuli k'i sigi i dilan kan, bisimilahi rahmani rahim, qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. I b'a fɔ, i bɛ wuli k'i jɔ. N'i y'i jɔ, sani ka taa seliji ta, i b'a fɔ bisimilahi rahmani rahim, qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. N'i ye nin fɔ, n'a sɔrɔ i ye saraka delila de ye, n'i bɔra, mɔgɔw b'i sɔn a don. N'i ye commerçant de ye, n'i taara i ka marchandise kunna, sanni camanba bɛ de k'i kun nin don. I y'a faamuya? N'i ye fɛn baara o baara kɛbaga ye, n'i ye nin kɛ ka bɔ ka taa, Alahu taala bɛ baara ɲɛ i bolo. N'a sɔrɔ i tɛ foyi yɛrɛ kunna, i bɛ bolo ka t'i minnu ka taa yala ka na, n'i mana bɔ, mɔgɔ dama min b'i kunbɛn ka dɔ sɔɔri i tigɛ, o ka ca dɛ. Ala m'an bɛnna sababa ma. O y'a dɔ ye. A dɔ jumɛn bɛ yen? Sura in tɔgɔ ye ko tawhid, Ala kelebanciya, parce que ale de ye Ala kelebanciya yira. A duurunan, ko kisi. Ni maa min b'a kalan, a b'i kisi jahanama ma. A wɔɔrɔnan, ko waliya. Maa maa ni dun sura in na, n'i b'a kalan, Ala b'i kɛ waliyu ye. A wolonfilanan, ko danbe, parce que kafiriw ko Ala k'a ka danbe f'u ye. Sura in tɔgɔ ko danbe sura. A seginnan, Ala dɔn sura. Ni maa min y'a faamuya, i bɛ Ala dɔn. A kɔnɔntɔnnan, ko cɛɲa sura, parce que Ala ka jama jamali minnu bɛ Ala la, sura in b'o bɛɛ fɔ. Ala k'a fɔ Ala mankutulen bɛ ni dafalenya dɔrɔn ye, a sanuyalen bɛ ka bɔ nagasi ko dɔ ma. A tannan, mɔkasикasa, min bɛ Ala adamaden lajɛya ka bɔ filankafoya ani nafigiya ma. N'i bɛ sura in kalan, o b'a yira i tɛ nafigi ye. N'i bɛ sura in kalan, o b'a yira i tɛ munafigi ye, i tɛ filankafo ye, parce que o de kosɔn ni silamɛkɛ sara, n'u taara kaburu la, silamɛw b'a fɔ ko an ka kulu walaw kalan. Silamɛ jɛlenw, olu lajɛlen don, nafigiya tɛ minnu na. Minnu ko ko a kalan ye ko o man ɲi, k'o ye bida ye, o ye nafigiya bɛ minnu dusukun na, parce que Ala ka masaya sigilen don a ma tuma min n'a ka danfɛn dɔ sara, k'a ka masaya sigi a ma. O tɛmɛnen kɔ, a 11nan, muawida. N'i bɛ sura in kalan, a b'i tanga diɲɛ fitinɛ lahara ta ma. A 12nan, a samadu, o ye jigi sɛmɛ, o tɔgɔ fɔlen b'a kɔnɔ. A 13, a 14nan, ala asasu, o ye soubassement ye, parce que diɲɛ soubassement de ye kulu walaw ye. A nana hadisa la, Ala kɛra ko sankolo 7 ni dugumakolo 7, k'o y'o dɛgɛ, o de don kulu walaw de donna a soubassement kɔrɔ. N'a sera ka jɔ, komi silamɛ jɔnjɔn bɛɛ, n'i b'i ka so jɔ, i bɛna se Ala jɔn ma, kuranɛ ayaw bɛ yen, o y'o sɛbɛn ka d'i ma, i b'o bila i ka sibasenw yɔrɔ la ka biriki da o kan. N'o kɛra, o so kɔnɔ, fɛn o fɛn bɛ yen tiɲɛni na, o tɛ don i ka so. Fɛn o fɛn ye masiba ye, o tɛ k'i ka so. N'a kɛra, a fiɲɛ bɛ bɔ, a tɛ taa ɲɛfɛ. N'a sɔrɔ jinɛ bɛ yen, a bɛ wuli ka bɔ. O ayaw bɛ yen, dɔw b'o de sɛbɛn, ayatul kursi ani ilafi quraish, o y'olu de sɛbɛn papiye la. Papiye den duuru, seleke naani kelen kelen bɛ dɔn ye, tɔ kelen bɛ don cɛmancɛ la. Ni maa maa ye i ka so I ka so banna jɔ la sani i ka yɛlɛma a kɔnɔ, n'i y'a tari kurusi k'a kɔnɔ kalan kɔnɔ siɲɛ 250, a banna, balaw tɛ don so kɔnɔ a fiyewu. I ka so banna, i ma sɔn ka yɛlɛma fo e dɔn ka taa fɔ moriw ye, i taara f'u ye, u ye ayatal kursi kalan i ka so kɔnɔ siɲɛ 250, a banna, o i ka so kisili ye balaw ma. Ala ka ala ma ala ma bɛnna sahaba ma. A 14nan alimani a ko maa min n'i bɛ sura in kalan, a b'i bali kaburu fitinɛ ma ani jahanama lazaba. A 15nan ko alimuhtadar, sigirabaatɔ ka sura, sigirabaatɔ ni maa min bɛ sigira la, o bɛ taa sura in kalan. N'i ye sura in kalan, mɛlɛkɛw bɛ na, o bɛ n'a lamɛn a kalantɔ, i ni bɛ bɔ olu ɲɛna. Ni ni bɔra, olu bɛ t'i su koyɔrɔ la ka taa i su ka seliyɔrɔ la, olu bɛ t'i don yɔrɔ la, Ala bɛ yafa i ma. Nin kalanna banabagatɔ min na, n'a donna sigira la, i y'a faamuya. An mana tɛmɛ ka bɔ yen, a 16nan alimunafira. Alimunafira, sura min bɛ sitanɛw bɛ laboli ka bɔ yen, ni sitanɛw bɔra a kalantɔ ɲɛ. A 17nan alibaraa, lajɛyali sura, parce que ni maa min b'a kalan, o b'a yɛrɛ k'i tɛ fila ka bɔ yen. A 18nan alimuzakira, hakili lajiginbaga, li'annaha tuzakiru al-abda khalisa tawhidi. Kulu wallahi de bɛ mumini kɛ hakili lajigin ala bato jɛli la ala ye. A 19nan an-nuru, parce que li'annaha tunawwiru al-qalba, a bɛ dusukun nɔɔrɔ. I y'a faamuya. A 20nan suratul insani, adamaden ka sura, li'annahu bari koɲɛ la ghinan lahu anha, adamaden tɛ se ka ɲɛ kulu wallahu kɔ. I k'i to ɲɛnamaya la, n'i m'a kalan, k'i datɔ to sunɔgɔ la, n'i m'a kalan, n'i sara, o bɛna kalan i su kunna. O tuma adamaden ka suran don. Bon, a nana hadisa caman nana min ka ca kosɛbɛ, o bɛ sura in fasamantiya fɔ. N'i b'a fɛ k'i da i ka dilan kan, n'i da i kini kɛnɛ kan, i ye kulu wallahu kalan siɲɛ 100, ni alikiyama don sera, ale b'a fɔ ko n ka jɔn don n'i ka i kini bolo ye alijɛnɛ kɔnɔ. Parce que ale nalen bɛ adamaden lakanani kama, ale nalen bɛ adamaden kisili kama. Sango muminu, n'i ka maa sara, don o don n'i b'a fɛ ka t'i fa jura, n'i tɛ jurali kan dɔn, i b'i ka so, i taara kaburu la, o a bɛ ka kan nka ka taama ka taa kaburu la. N'o kɛra, i bɛ ka den minnu sɔrɔ, a b'olu hakili jigin i kɔ. N'i yɛrɛ sara, bɛ dugawu k'i ye. I y'a faamuya. Kulu wallah a kuma bi yan Fanta Mayiga. Allahu akbar, Allahu akbar. Ala k'a lahinɛ, Ala k'a lahinɛ. I y'a mɛn. Mɔgɔ min ni maa min ye kulu wallahu kalan siɲɛ 1, siɲɛ 10, sangaso 1. N'i y'a kalan siɲɛ 20, sangaso 2. N'i y'a kalan siɲɛ 30, sangaso 3. Nin fɔli ni ala kɛra bɛ k'a fɔ, Seydina Mori ko ala kira ma ko tuma k'an ka sangaso na caya dɛ. Ala kira k'a ma ko ala ka kɔnɔ hinɛ kɔnɔ fɛrɛlen bɛ ka tɛmɛ o kan. I y'a faamuya. O fara i bolo da la. Ala kira ko ni maa min ye kulu wallahu kalan i banabagatɔ, n'i sara o bana la, i tɛ ɲininka kaburu kɔnɔ. N'i sara, n'u y'i dɔn kaburu kɔnɔ, kaburu t'i bisi. Mɛlɛkɛw b'u to a kabankun na alikiyama don, u b'u to kabankun na ka sirati tigɛ n'i ye ka taa alijinɛ la. I y'a faamuya. O tɛmɛnen kɔ, qul wallah, maa min n'i b'a kalan, ala kira ko ten sallallahu alaihi wa sallam, tuma min n'i bɔra dugu kɔnɔ, n'i bɛna don i ka so kɔnɔ, n'i dontɔ y'a kalan dɔrɔn, a bɛ fantanya gɛn ka bɔ so kɔnɔ. A bɛ fantanya gɛn ka bɔ so kɔnɔ mɔgɔw ma. Sahaba dɔ ye nin kɔrɔbɔ, a don o don a ka so, a b'a fɔ salamu aleykum, ni mɔgɔ bɛ yen, ni mɔgɔ tɛ, a b'a fɔ salamu aleyka ya rasulallah, n'a y'a fɔ ko salamu aleyna wa ala ibadillahi salihin, bisimilahi rahman rahim, qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. A ma to fɔli la, fantanya nana gɛn ka bɔ a kan. A ye nafolo caman sɔrɔ a ni ala kira sɔrɔ aa ko kira k'i ye min fɔ ko tiɲɛ don dɛ ne ye kulu walayi n y'a kɔrɔbɔ a ye fantanya gɛn ka ne n ka so fara hinɛ hɛrɛ la f'a suulila n kɛrɛfɛmɔgɔw kan ala kira ko a ma ko ala ka hinɛ ka bon ka tɛmɛ o kan i y'a faamuya o tɛmɛnen kɔfɛ mɔgɔ o mɔgɔ ni maa min ye kulu walahu kalan siɲɛ 12 ala bɛ sangaso 12 don i arijinɛ kɔnɔ ni maa min y'a kalan siɲɛ 100 ala bɛ san 50 jurumu san 50 jurumu a b'o yafa i ye i y'a faamuya i ye a 100 kɛ san 50 min tɛmɛna a b'o jurumu yafa i ye ni maa min kɔni ye kulu walahu kalan han siɲɛ 20,000 n'o kɛra dɔrɔn o y'i kan hɔrɔnya ne ka bɔ jahanama ma awa dɔ nana nin di ni mago o mago bɛ adamaden na su o su su bɛɛ ka kan mago bɛɛ ka kan aa nka sa a y'a kɛ ntɛnɛn su ani juma su a saraka o ye takulakun 50 a saraka y'o ye i bɛ arakan fila seli dugutila fɛ n'i tilala seli la kul huwallahu ahadun i b'o kɛ siɲɛ 100 Allahu samadu i b'o kɛ siɲɛ 100 lam yalid wa lam yulad i b'o kɛ 100 wa lam yakun lahu kufuwan ahadun i b'o kɛ 100 n'i y'o 100 i b'i ɲɛsin kɔrɔn ma ka kul wallahu ahadu 100 kɛ i b'i ɲɛsin i kinin fɛ k'a 100 kɛ i b'i ɲɛsin numan fɛ i b'a 100 kɛ i y'a faamuya wa lam yakun lahu kufuwan ahadun i b'a o 100 kɛ k'i ɲɛsinnen to kɔrɔn ma i y'a faamuya i sigilen sa Allahu samadu i b'o 3000 ni 333 kɛ n'i y'o kɛ mago o mago la ala b'o ɲɛ a bɛ fɛ nin di fɛn ma o de si ma a k'a minɛ bolo aa tiɲɛ bɔlen filɛ aw ye han nin min fɔlen nin ye tiɲɛ ye dɛ nin kɔrɔbɔlen don kosɛbɛ han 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 Awɔ n'i y'a kɛ n'a musajabu bɛ ma i bɛ kami kasikan de mɛn fan bɛɛ kami kami ye de y'a saraka ye minnu y'a jarabi o caman de o bɛ k'a fɔ aw ye koyi aw salabagatɔ kunnaw a tɛ se a tɛ fɛn wurudi minnu b'a wurudi n'u ka fɛn sɔrɔ ko morikɛnaniw i nana i t'a tigi sɔrɔ yen. Kami wa ayi ɛ b'a fɔ ko i bɛ sogo koyi i b'a i b'a ye ko tile bɛ kami kasikan de la wa n'i ye n'i sɔrɔ ka kami jɛmanw ye a ka kami bɛɛ ye jɛ ye o san bɛɛ kɔni o ye hɛrɛ dan y'i bolo kulu walahu de b'o lase maa ma kulu walahu ahadu 100 kɔrɔn fɛ yan fɛ ko Allahu samadu yan fɛ lam yalid wa lam yulad han tilebi tilefɛ kɔrɔn tilefɛ kɔrɔn i b'o a 100 100 wa lam yakun lahu kufuwan ahadun i b'o 100 kɛ n'i tilara sa ntɛnɛn su walima juma su i bɛ ɲɛsin kɔrɔn ma n'i ye kɔrɔn filɛ Allahu samadu Allahu samadu n'a ye ya Allahu ya samadu sa min ka ɲi tigi y'a fɔ cogo i b'a kɛ ten Allahu samadu Allahu samadu i b'o 3000 ani 333 kɛ n'i y'o kɛ a y'a sɔrɔ i ye kami saraka kami jɛman saraka o de y'a saraka ye walahi n'i tilala i bɛ kami kasikan mɛn i bɛ kami kasikan min mɛn sogo tɛ dɛ kɛnɛ kan don n'i sugora k'a ye kami caman ye kami jɛman caman ye a banna o kɔni o sara i tɛ t'o lakali ɔ ni an ahan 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 ayiwa ahan Denmisɛnninw, aw minnu ni y'a ta ye n'a bɛ s'a ni la, Seydina Ali ko ko ni maa sera i ni na, ko mɔnɛ tɛ don i la. N'i sera i ni na dɔrɔn, mɔnɛ tɛ don i la. Aw minnu ni y'a ta ye, i bɛ wuli k'i jɔ su kelen, nafila seli b'a la wa, i b'i jɔ dɔrɔn, qul huwa Allahu ahadunillahu samadu, i b'a dan ye, qul huwa Allahu ahadunillahu samadu, i b'a 1018 kɛ. I jɔ, i b'i jɔ de k'a kɛ, i tɛ sigi dɛ. N'i y'i sigi, garisɛgɛ bɛ tɛmɛ i kunna. N'i jɔlen bɛ, a mana kɛ dafa la, i bɛ to ka kami kasikan mɛn. N'i y'o mɛn dɔrɔn, fatiya ta ka na hali a tɔ lase. Wallahi, n'i y'a kɛ su in na sini, i bɛna ko karamɔgɔ ko a ye min fɔ ko tiɲɛ don. Ah. Ah. Awɔ. Allahu akbar. Ala ka Ala k'an bɛn sababu ma. Allahu akbar. Ah. Nin ye lakika yɛrɛ ye. Eh, i mana ko mankan bɛ caya, kisɛ ma fɔ. Ni kisɛ fɔra, mankan bɛ caya dɔrɔn. Ayiwa, an ka taa. Allah samadu. Ahad ahad Allahu samadu. Allahu ale kamana gan masa ye, asamadu jigisɛmɛ masa don. A ma den wolo, muso ma wolo, maa kelen si ma kɛ ko fɔ an furu ɲɔgɔn ye. Allahu ta'ala ye la ilaha illallah, Allahu akbar wa lillahil hamdu. Ni ye sɔgɔma kɛnɛ ci ko fɔ masuran ye, Makan don. Aya 5 de bɛ sura in kɔnɔ. An ye kalan daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye. N ye nɛɛma labɔlen tigi ye Alahu taala ye. Lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don. Ya Muhamadu ye k'a fɔ, awɔ, ne bɛ tanga ɲini kɛ ni sɔgɔma kɛnɛ ci ma ye. Min sharri ma, ka bɔ fɛn tɔɔrɔ ma, khalaqa, a ye fɛn min da. Ya Muhamadu ye k'a fɔ, ne bɛ tanga ɲini kɛ ni denso ci masa ye. Min sharri ghasiqin, ka bɔ dibidonbaga tɔɔrɔ ma. Mana min waqaba, n'a ye dibi don adamaden ma. Ya Muhamadu ye k'a fɔ, ne bɛ tanga ɲini kɛ ni n tamarokolo ci masa ye. Ka bɔ tutubaw tɔɔrɔ ma. Minnu bɛ tafo tu tuli kɛ tafow la. Ya Muhamadu ye k'a fɔ, ne bɛ tanga ɲini kɛ ni dusukun ci masa ye, ka bɔ kafiriya ma ka ɲɛsin Alahu taala ma. Ka bɔ hasidi tɔɔrɔ ma, idha, mana min n'a y'a ka hasidiya da kɛnɛ kan. Wala ilaha illallah, Allahu akbar wa lillahil hamdu. سورة الناس. Ye maaw ko bɔ sura ɲɛ. مكية. Makan ka don walima Madina ka don, situ ayati, aya 6 de bɛ sura in kɔnɔ. بسم الله. An ye kalan daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye. الرحمن. N ye nɛɛma labɔlen tigi Alahu taala ye. الرحيم. Lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don. Ya Muhamadu ye k'a fɔ, ne bɛ tanga ɲini kɛ ni denmisɛnnin cininw lamɔ masa ye. Ya Muhamadu ye k'a fɔ, ne bɛ tanga ɲini kɛ ni kamalenkɔrɔw tinsi mara masa ye. Ya Muhamadu ye k'a fɔ, ne bɛ tanga ɲini kɛ bi ilahi nasi, ni cɛkɔrɔba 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 kɔrɔlenw dɛmɛ dɛmɛ masa ye. O wasuwasibaga tɔɔrɔ ma min kɛra taa ni ka segin dunge ye, o ye wasuwasibaga min n'a o bɛ wasuwasu bila adamadenw kɔgɔ disiw la, o jinɛlama bɛ yen, wa nasi a n'a maalama bɛ yen. Allahu akbar, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, wa lillahi. Lɛri joli bɛ yen? 2h10. A ye taa seli ta ni seli tɛ minnu na, 2h pile tɛ dɛ. Naam. Shetani den dɔ don. Khanasi. Tɔ de ko Khanasi. Ha. Ala jɔn. Naam. Dɔ ko. Naam. Tuma min ni an fa Adama ni shetani ye ɲɔgɔn sɔrɔ, n'Ala ko ko shetani ka sujudu bin Adama ye, n'a ko k'a tɛ. Naam. N'Ala ko k'a y'a kunna a goya n'a sababu ye. Naam. A ye sabali. A ko e ka taa innaka rajimu. Naam. Ne ye kɛrun ni n ka danga ye. Naam. Wa inna alayka la'nati, n ka danga b'i ma ila yawmi dini. Naam. Fo ka taa se diinɛ don ma. Naam. O fɔra don min. Naam. A ko shetani ma ko taa. Naam. Faman tabi'aka minhum. Naam. Fa inna jahannama jaza'ukum jaza'an mawfura. Naam. A ye mankan nɛmɛ nɛmɛ. A ye sabali, an ka ɲɔgɔn lamɛn. A ye kuma kɛ dɔɔni. Naam. N'i danga. Naam. Ee. Naam. Ani maa min mana sɔn ka tugu i kɔ adamadenw na. Naam. N ye jahanama kɛ aw sara ye. Ha. O ye sara min ye. Naam. Maa si tɛ jɔ i niyɔrɔ la. Naam, Ala ye nin fɔ sɛtanɛ ye. Ɔhɔn, a y'a gɛn ni nin ye. Naam. Ale fana ko Ala ma. Naam. A ko fa bi izzatika. Naam. E. Fa bi izzatika. Naam. N kalila n'i ka bonya ye. Naam. E Ala ka bonya. Ha. La ughwiyannahum ajma'ina, n bɛ adamaden bɛɛ lafili. Naam. Illa ibadaka minhumul mukhlasina, fo n'a kɛra i ka jɔn ye minnu bɛ bato jɛyabagaw ye. Naam. A ko taa. Naam. A mana kɛ min ye, wari ka taa sa. Naam. A bɔlen. Naam. A y'a denw filɛ. Naam. A ye denw fara ɲɔgɔn kan. Naam. A ye denw fara ɲɔgɔn kan. Naam. A bɛ se ka adamadenw sɔrɔ k'u lafili cogo min. Naam. A ye bɛɛ ta, a y'u ɲininka. Naam. Dɔ ko a ma. Naam. Baba, ne bila seliko la. Naam. Ne bila seliko la. Seli, a den de ko ten. Awɔ. N'adamadenw k'u bɛ seli. Naam. Ne n'o tigiw to ɲɔgɔn na. Ha. Dɔ ko. Naam. N fa. Naam. Ne n'u o ni saniya to ɲɔgɔn na. Saniya. Saniya. Naam. Maa si tɛ saniya o la, n b'a bɛɛ ka seliji tiɲɛ. Ha. A ko dɔ ma. Naam. A ko n bɛna taa ni e ye. Naam. Min y'i kalifa Adama na. Naam, a ye sabali. N'i kalifara Adama na. Naam. A denw bɛna min k'i la. Naam. Ɔ, n'o kɛra. Naam. O ye ne sago sɔrɔlen ye. Naam. Tuma min na a ko ko Adama. Naam. Ne Adama ko n'Adama nana ko Adama n bɛna taa taama. Naam. N bɛ n den karisa kalifa i la, denmisɛnnin de b'i hakili to a la. Naam. Wale. Naam. Kisatigiw bɛ min fɔ. Naam. Wallahu a'lam bisawabi. Aha. Ala de b'a sawaba dɔn. O ye tiɲɛ ye. N'i y'a sɔrɔ an fa Adama jiginna dugumakolo kɔ kan. A denw ma. Naam. Ko nin cɛ fa de banna ne la. Ha. Nin kamalennin fa de banna ne la. Naam. A ko fɛnɛ k'a bɛ nin den bɛɛ lafili. Naam. O tuma ni komi a den b'an bolo yan. Naam. An ka moyen k'a la. Naam. O ye den faga. Naam. Ka taa don kaburu la. Naam. San mɛnna a ma na. Naam. A b'u ɲɛna k'u ye maa de faga ko su sara k'a bɛ kaburu la. Naam. A mɛnna n'a ma na n'a nana. Naam. A ko ma a ko a ma ba a ko Adama nana. E n'i ka kalifa bɛ cogo di? Naam. Ee a ko cɛ a kunkolo ka gɛlɛn kojugu. Naam. A bɔra. Naam. A taara yɛlɛ so kan, so y'a bɔ k'a bin k'a kangari. Naam. An y'a su don. Naam. A ko ayiwa ko kankari dɔrɔn. Naam. K'o tɛ fɛn k'a la. Naam. O tɛ fɛn tiɲɛ ye. Ah. O ka nasi. Naam. A y'a laminɛ. Naam. A ko na a y'a laminɛ kaburu kɔnɔ, a bɔra ka na. Naam. A y'a bolo minɛ. Naam. A ko Adama ne y'a f'i ye n ko denmisɛn maa b'i hakili to a la. Naam. Kankari dɔrɔn tɛ fɛn k'a la, i hakili to a la. Naam. N bɛna kalifa a taara. Naam. U y'a faga. Naam. Dɔwɛrɛ la. Naam. A nalen. Naam. U y'o cogo f'a ye. Naam. A ko ko o dɔrɔn tɛ fɛn k'a la. Naam. A y'a wele, a ye laminɛ ne na. Naam. A y'a kalifa, a taara. Naam. A ko i mana yiri fa laminɛ. Naam. Han? Naam. I bɛ dugu ma de. Tɛ. U y'a faga k'a jeni. Naam. K'a sisi. Naam. K'a mugu bɔ. Naam. K'a suuru ji fɛ. Jɔlen bɛ. Ah. A y'a laminɛ a bɛɛ kɔnɔ. Eh. A ko baba, n y'i laminɛ, n bi yan. Eh, kila baara. Ko n den, jija yen na. Ha. Ala kɛra y'o de fɔ. Sallallahu alaihi wasallam. Kana boli adamaden na, jeli ka boli cogo ɲinina dɔnni kɔnɔ. Ha. Sariya nin de ye dɔnni ye. Allahu akbar. Jeli ye boli min kɛ sariya nin kɔnɔ. Naam. A ko adamaden bɛ, sɛtanɛ bɛ adamaden na o cogo de la. Allahu akbar. A ye lamɛnni kɛ. Naam. Aa, k'i bi yan sa. Naam. A ko i kɔni ka to yen. Naam. O de bɛ yen. Naam. N'i bɛna, n'i kelen b'i dama na. Naam. A bɛ alakuta de b'i kɔrɔ. Ha. Ɛ, fa y'a min. Naam. A y'a sɔrɔ e mɔkɛ y'a min. Naam. Han. Naam. I ba y'a min. Naam. E yɛrɛ, olu y'a min, o bɛ dusukun ni dusukun dilara n'o ye. Naam. I dusukun dalen bɛ n'o ye, o min ye. Naam. O b'i nɔfɛ. Naam. N'i kisilen sɛtada la. Naam. Ala de b'i kisi a ma. Eh, Ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma. A ma ɲi koyi. Bon, a ko a jinɛlima bɛ yen. Naam. Adamadenlima bɛ yen. Naam. Nka ni kuranɛ dira Ala kira ma. Naam. A fɔra ye. Naam. فإذا قرأت القرآن Naam. فاستعذ بالله Naam. من الشيطان الرجيم. Allahu akbar. Ala b'a kuranɛ kalan, tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ sɛtana tɔɔrɔ min yɛrɛ farala kelen fɛn ye. Naam. N'i ko أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Naam. Jinɛ sɛtani bɛ yɔrɔ jɛ. Hatɛ. Fo adamaden sɛtani. Ha. Aw bilahi t'o gɛn. O b'a turu Mamadi la. Ah, kɛlɛ baara ye. Foyi t'i kisi o tɔɔrɔ ma. Naam. Ala yɛrɛ kɔ. Ala k'an kisi o tɔɔrɔ ma. O de kosɔn. Naam. Ala jɔn. Naam. Dalayilu walafibaga tora a ka dalayilu walafi la sani k'a to a ka dalayilu walafi. Naam. Fɛn min bɛ adamaden sɔrɔ k'i nɛgɛ ka bɔ sira kan, a bɛɛ fɔra a ye. Ha. Wasu wasu min bɛna adamaden na, o bɛɛ fɔra a ye. Naam. A fɔra a ye ni ale de nana sɛbɛn k'a fɔ. Naam. N'i b'a fɛ i ka kisi sɛtanɛ tɔɔrɔ ma. Naam. Hakili wasu wasu bɛna maa la. Naam. N'i b'a fɛ i ka kisi a tɔɔrɔ ma dɔrɔn. Naam. بسم الله الملك القدوس الخلاق الفعال. Ha. Bismillahi. بسم الله الملك القدوس الخلاق الفعال. Naam. إن يشاء Naam. يذهبكم وياتي بخلق جديد. نعم. ما ذلك على الله بعزيز. نعم. N'i ye nin fɔ dɔrɔn, a banna. Walima n'i sɛbɛn ka di maa ma. Naam. Wasu wasu bɛ maa min na, n'a kɛra, a bɛ ban. Naam. بسم الله الملك القدوس الخلاق الفعال. Naam. Ni sin Ala tɔgɔ ye min ye masakɛ ye, han, min saniyalen don, min kɛra dali caman tigi ye, khalaku de ye, a bɛ adamaden na cogo dɔ kan sisan, sini a b'o yɛlɛma ka bolo kan ka dɔ wɛrɛ bila i la. Alfaali ni min ka d'a ye, a b'o de kɛ. In yasha, n'a ye Ala ja, yudhibukum, a b'aw ta ka bɔ yen, wa yati bi khalqin jadid, a bɛna nin danfɛn wɛrɛ ye. Wa ma dhalika ala Allahi bi azizin, o tɛ fɛn ye min ka gɛlɛn Allahu ta'ala ma. A silamɛw, ni maa bɛ ko o ko la, aa, ne bɛ nin ɲɛdɔn, a ɲɛdɔn o ɲɛdɔn sira Ala ɲɛ. O tiɲɛ. O de bɛ sɔsani ka sariti la. Naam. A b'a la. Naam. عدم الأمن من مكر الله. Ha. عدم الأمن من مكر الله. Allahu akbar, o ye jumɛn ye? A bɛ f'i ye. Naam. I kana da Ala ka dabali la. Naam. K'a fɔra ni maa min ye tiyani minɛ. Naam. Ana. Naam. N'i sara kan, i bɛ don alijinɛ kɔnɔ, i fa bɛ don, o ta fa bɛ don fo ka taa se 11 ma. Naam. Bayan fan bɛɛ. Naam. I bɛ taa fo ka taa se 11 ma. Naam. I yɛrɛ bɛ don alijinɛ kɔnɔ. Naam. N'o fɔra k'o mɛn. Naam. Tiyani ka jurumu jurumu t'an tɔɔrɔ. Naam. N'o ni i b'i miiri da Ala ka masaya kan. Naam. I b'i i jafari o la. Naam. I bɛ seko min na o la, a b'o kɔniya don i dusukun na. Eh, Ala. Ala k'an kisi o ma. A bɛ Ala kɛra kɔniya don i dusukun na. A tɛ. N'o kɛra dɔrɔn, i bɛ Ala kɛra nɛni, ni Ala kɛra nɛni na dɔrɔn, kunangoya bɛ na. Ni kunangoya nana dɔrɔn, seko min ni b'a kɔrɔ, i bɛ tila k'o nɛni. O tuma, i ye min fɔ, a taara o tiɲɛ na, a taara ka dan kɛ. Naam. Zikiri daminɛna, silamɛw. Naam. A ye to an ka taa zikiri da, an ka seli. لا إله إلا الله، لا إله، الحمد لله، الله على النبي الله، الحمد لله وصلى الله على النبي الذي صلاه محمد والآل والأصحاب وتابعهم على سواد. وبعد، فالقصد لسان المنصب قدوة عين من عين المتعب. لطاهر لطاهر بذهب كبير كبير إلى النبي فهو أحمد حماه الله لكل ما يكره أن يخشاه فهو أحمد حماه الله لكل ما يكره أن يخشاه فهو أحمد حماه الله لكل ما يكره أن يخشاه ابن محمد والسيد العمر ابن إيمان له ولي الأبار ابن شريف أحمد نجل شريف محمد ابن سن سيد شريف نجل سما زي أمين الله ابن محمد شريف لباس ونحمد الأبا سناجل صيفي الفجر بن سيف العدوان فرج بن سيف الله بن همال الإلهي ابن شرير حديته الإلهي بن يحيى بن عبد الرحمن الأكملي نجل إبراهيم بن إدريس الوال بن عبد المؤمن بن عبد الله ابن محمد جميل الشاهي بن أحمد نجل علي في الجود ابن محمد ابن قاسم بن عمود ابن ميمون ابن أبي ذلال بن عبد الله نجل نادينا عمر نجل إدريس ابن إدريس الأكبر بن عبد الله الكامل سر سر ابن إمام الحسن المسنن بن حسن يثبت به المسنى ابن علي كرم الإله لوجهه وشره وقاه زوج البتول بدعة الرسول أرجو بجائه لكل سول وأن يكون شيخنا نظمنا في سركه لعل يفهمنا وأن يغل بلاد من شر البطن وتاريخ من حتى إذا زمن ثم الصلاة والسلام أبدا على الذي به الأودات تهتدى محمد شفيعنا بالآخرة وأبي هذا الخساد فاخرة ما دامت الأرض والسماء يماء ثم يرمي الماء وسيلتي شيخ يماه الله لجدي صلى عليه له وسيلتي شيخ يماه الله لجدي صلى عليه له اللهم يا ربي نبينا محمد اللهم يا ربي نبينا رسولنا اللهم يا ربي نبينا شفينا على سيد ساداتي نبينا والرسول خليلا يا أمي وأثار عذلا على كرم محمد صلى الله عليه وسلم خليلا يا أمي المعاصر ويلا ولا ترضي عن غيره متحولا فأجرمني مغنم ساراه منزلا أخو عبادة لا بالميت ولولا نبي له على الجنان مقوم مدبنا عبد الله أنفو أشهد أن لا إله إلا الله على كرفة هذا أنا محمد رسول الله أحب الرسول الله حكم وإليه ومدحه بالحق غير مفندي وإما لك المطلوب بالمجد مجددي بلغنا بمجد عاشمي محمد زورها قلنا نائي تحاول العزم خرجنا به من كل دغ وغمة خرجنا به من كل دغ وغمة دخلنا به في الأمن وإسمة أتتنا به لله أسباق نعمة لا به سبحان من كل أمة فلولاه كان البعض يسرق لكل ومدبنا عبد الله أشهد أن لا إله إلا الله أكرم أشهد محمد رسول الله على كل فن فات الله فناه بأنظار دادنا القويم وسناه فارس عفائف لخالق. نورا وجيناه أيدينا ورب الخالق تعلم بأنه كما تعلم يشاء ولا يشاء. اللهم يا ربي صل على محمد، اللهم يا ربي نبينا محمد، على سيدي ساداتي نبينا ورسول. فيا ربي يا الله فاغفر ذنوبنا ويسر لنا المغفور في الدين ودونا بجاه حماه الله سلفيدي والمنى ورد عن تجاني في النور وسلم وصلي على المختار في سودان الأولياء. اللهم صل على محمد. بسم الله ويقولون لنا ويسرات الذين أنعمت عليهم كتاب للبنا. بسم الله وآياتها آية بلد جلايا ولم فلدو. بسم الله أي كلام من إن الله تعالى تبارك ماي الرحمن ين من لبلن دي الله تعالى الرحيم يا كرغان لن دي الحمد تنوناني سبتلي لله الله تعالى دومو دamba fo mo tanunani sabatile jumai. Adama den min na ala ye kɛ silamɛ i bɛ ala tanu ka barika da ala ye o ye tanu kelen ye. Adama den min n'a sɔrɔ i ye adamaden de ye a ye silamɛya sɔrɔ ala kɛra min na i b'o tanu ka barika da o ye. E ka e b'o tanu ni min kɛ ani ta a bɛ taa fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ ala de la. O tɛ fila ye. A sabanan ye jumɛn ye? Minnu bɛ Alahu taala tanu o ye jeli ye saba. Naaninan Alahu taala bɛ minnu tanu. Alahu taala bɛ minnu tanu o tanu n'i y'o fila o de ye tanu naani sabatilen nin bɛɛ bɛ ala de ye. Maa y'i tanu i ye maa tanu a bɛɛ ye ala kelen tanu de ye. Sigi mana mɔgɔ karisa bɛ barika da i ye i y'i ka to dun. Ala de ye cɛ in da fɔlɔ ka to da. N'ala tun ma cɛ da ka to da e tun tɛna se yen. O tuma tanu bɛ segin ka taa ala ma. O tuma silamɛw sura in alifatiha ale tɔgɔ ko sabul masani. O de y'a to a ko ala kira ma a ko n ye sabul masani d'i ma n ye kuranɛ d'i ma kana ɲɛbɔ foyi fɛ. Sabul masani d'i ma o ye fatiha ye. N ye kuranɛ d'i ma kana ɲɛbɔ diɲɛ foyi den kelen fɛ fɛn bɛɛ nin kɔnɔ. Ni e moriden ye i ka kuranɛ bila. Ka taa maa baro kɛ yɔrɔ la ka kuranɛ to yen. I ka kuranɛ kalan to yen ka taa denkundi yɔrɔ la ka kuranɛ kalan to yen. I intéressé de denkundi la. I taara wo. I ti n'i fo i ma taa wo i ti n'i fo o t'i dɔn. I taa kun ye denkundi yɔrɔ la f'i ma dɔrɔmɛ kɛmɛ walima dɔrɔmɛ kɛmɛ kɛmɛ ni min sɔrɔ. 20 ni 40 min sɔrɔ. I ye kuranɛ kalan to yen ka taa n'i taara min bɛ d'i ma kuranɛ la o taara k'i da i bɛ taa ni min nɔfɛ i t'o sɔrɔ. Ala kira ma ko a kana ɲɛbɔ foyi fɛ. Fatiha ni kuranɛ dilen kɔfɛ a ma. O tuma fatiha ye fɛnba ye. Dɔnnibaaw y'a tila. K'a kɛ 7 ye. Diɲɛ tile ye 7 ye. Diɲɛ tile ye 7 ye. Dimanche. Ntɛnɛn. Tarata. Araba. Alamusa. Juma. Sibiri. Banna. N'i ye kura wɛrɛ fɔ. N'i sera sibiri ma n'i bɛ kura wɛrɛ fɔ i tɛna fɔ ko dimanche de o. O de kosɔn u y'a fɔ ko danni dan ye 7 ye. O de koyi. Danni dan ye 7 ye. Bon 7 min. N'u y'a tila. U ye fatiha tila silamɛkɛ bolo ka d'i ma. Ni dimanche dugu jɛra. Alhamdulilahi rabbil alamin sɛbɛn. Siɲɛ 100. I k'a kɛ nasi ye. I ka tila k'i sigi. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ani tɔgɔ dɔ nana bɛ ɲɔgɔn fɛ. I b'a wuri dɔw jate la. Ani tɔgɔ dɔn. Ne yɛrɛ ma maaw kɔrɔtɔ kun dɔn. A ma ɲɔgɔn ye. Ma ɲɔgɔn ye. Sawaqitul fatiha ti bɛ yen. Sawaqitul fatiha. Huruful hijayi. 21. 28. 28. A tilalen bɛ. 14 ye shamsiya ye. 14 ye sabariya ye. Hatɛ. I y'a faamuya? Naam. Bon, o min o 28. Naam. A bɛɛ tɛ Fatiha kɔnɔ. Naam. Fatiha kɔnɔ. Naam. 7 binnen bɛ ka bɔ a la, o de ye sawatul Fatiha. Aa, an y'o mɛn. O ye jumɛn ye? Naam. Fa ye. Naam. Jimi. Naam. Shinu. Naam. Ta ye. Naam. Va ye. Naam. Kha ye. Naam. Sa ye. Naam. Aw t'a la. O ko nin ma. Naam. Ko fajasun. Naam. Sabi khazun. Eh, a y'a fɔ. N ko. Naam. Ee ala. Gundo bɛ donnen bɛ harafu ninnu de la. Ha? Fajasun sabi khazun. Banaw bɛ yen n'o ye fa ye dɔrɔn sɛbɛn ka d'i ma, o b'o ɲa. Fa dɔrɔn. Fa dɔrɔn. Fa. Eh, ala. Ha? Bon. Naam. Fa ye. Naam. U ye tɔgɔ dɔ d'o ma. Naam. A tɔgɔ bɔra yɔrɔ jumɛn? Ah. Ala tɔgɔ dɔ don. Eh. O ye jumɛn ye? Ah. Fardu. Eh, fardu. Fardu ye jumɛn ye? Naam. Bajo. Eh, bajo. Bajo. Ah. Bajo. Naam. N'i tɛ anw ka santara kalan, n'i m'o k'anw nɔfɛ. Naam. I t'o dɔn. O ye tiɲɛ ye. Bajo. O ye jumɛn ye? Fɛn min fila t'a la. Ha? A kelen pe. A kelen pe don. Tɛ. Kuranɛ kɔnɔ. Naam. Farduw bɛ yen. Ah. Wa kanu mustabsirina mustabsirina n filɛ. Ah. Fila tɛ kuranɛ kɔnɔ, a kelen pe dɔrɔn don. Allahu akbar. O ko ma ko bajo. Ha, ne bajo ye. O tuma Ala de ye bajo ye. Ale don. Filanan t'ale la. Ayi. O ye fardu di. Naam. Fardu bɛ jeli ma. Naam. 200. Naam. 84. Ah. Allahu akbar. An y'o faamu. 284. Naam. I bɛ alhamdulilahi rabbil alamina. Naam. I b'o kɛ 284. Naam. I y'a faamuya? Ah. Aha musaka ku hal aru yanasun. Eh. O fana. Aa. O fana fɛn dɔ ye. Ɔ e mutali fa min fɔra ye ŋɔni don. E Ah. ne b'a kamana gan sisan. An ka O ye Ala kira ye. Ha? Eh? Ah. Allahu akbar. Ah, Allahu akbar. Ahatamun. Naam. Sakakun. Naam. Al arun. Ah. Yanasun. Yanasun. Ni ye harafu na 14 ye. Naam. Ninnu. Naam. Ninnu de ye hurufu nuraniya ye. Eh, I y'a kɛ 14 ye, yɔrɔ dɔ la 11 ka sa saba farala kan yan. Naam. A kɛ 14 ye. Hatɛ. Hayi. Naam. Alifu. Naam. Hayi. Naam. Fayi. Naam. Mim. Naam. Sinu. Naam. Kafu. Naam. Kafu. Naam. Alif. Hayi. Naam. Lam. Naam. Ayin. Naam. Aray. Naam. Yaay. Naam. Nunu. Naam. Sadi. Naam. Nun de nun ye tɔgɔ bisimilahi adam. Allahu akbar. Sil. Naam. Man qata'aka. Ah. Suhayran. Eh? Ɔhɔ. Naam. A bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔ. Sadi. Naam. Nana. Naam. Lamu nana. Naam. Man nana. Naam. Nunu nana. Naam. Kafu nana. Naam. I y'a faamuya? Naam. Man qata'aka. Tayi nana. Naam. Kafu nana. Naam. Suhayran. Naam. Sinu nana. Naam. Hayi nana. Naam. Yayi nana. Naam. Arayi nana. Hatɛ. Alifu nana. Naam. Suhayran. Ni maa min y'a tigi yɛrɛ taama ka taa tigi fɛ su dugu tilanin fɛ. Allahu akbar. Nin ye bisimilahi adamu de ye. Ha? Suhayran. Allahu akbar. Bon, n'i ye nin na. Naam. I b'o fara ɲɔgɔn kan i kɔrɔ. Naam. I mana a jate o jate. Naam. A bɛ taa bɛn Allahumma. Allahumma. Allah. Osman. Ah. Ah, Sɔfiyani. Ah. Ani de ye Ala kira. Radiyallahu ta'ala anhu warda anna. An ye nin min bɛɛ fɔ, a bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ Ala kira kelen na. Ha? Sallallahu alaihi wasallam. Ha? I tɛ kɛ yanni cɛba ye, cɛba ye gundow b'a la f'i k'o dɔn, n'i t'o dɔn e tɛ cɛba ye, i bɛ to kɔfɛ. Ha? Ka kɛ cɛ ni cɛba ye ka segin i ka surafana la. Ah. Ah, non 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 non. Eh, ne kabako ye. Ayi, e t'a cɛba ye. Ha? Ayi, e t'a cɛba ye. Eh. Ayi, ma se. Ha? Ka kɛ cɛ ni cɛba ye, e tɛ se ka maa 100 dumuni. Eh? E tɛ se k'o la dumuni. I si kɔnɔ, i si tɔ kɔnɔ. Ah. I ma kɛ, i ma se fɔlɔ. Eh, Ala. Ladi Ala ye. Ani yɔrɔ in. Alimami jijɛ bɛ cɛ ba jeli balo. Aa, o ye caman ye. Fɛlɛsini kɔni maa 120. Muhamadu wuli sɔn na maa jeli balo. Ma tɔgɔ kɛ dɔn. Dara. Ɲɔrɔn bɛɛ b'ale de kan. A tɛ. A bɛɛ waati A ye nin bɛɛ tɔgɔ b'ale ye. de kan. Ha? A bɛ yen, a tɛ yen. Ko in ko dɔ bɛ yɔrɔ in na dɛ. An karamɔgɔ. Ayi, ayi, bi dɛ, e fa de ye bidiya ye. Ala. E fa de ye sɔfɛ ye. Ala. E fa de ye sɔfɛ ye. Sɔfɛ de bɛ sɔfɛ wolo. O tiɲɛ tɛ. A bɛɛ. Alhamdulilayi rabbil alamin. Naam. I b'o ni fardu ta ɲɔgɔn nɔfɛ. Ayi, dɔwɛrɛ bɛ yen, i b'o fana fara a kan. Dɔwɛrɛ bɛ yen, i b'o fana fara a kan. A kɛla saba ye dɛ. Ni dugu jɛra. I bɛ ji mun ta. Ji mun ye ji mun, o ye jumɛn ye? Ji mun. Ji mun. I b'o ta. Naam. O ni joli bɛ taa ɲɔgɔn fɛ? Naam. Arahamani. Arahimi. O n'o bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. A tɛ. Ji min ye jumɛn ye? O fɔ an ye. O ye jabaru ye. Jabar. O ye Ala taala tɔgɔ ye. Jabaru yɛrɛ kɔrɔ ni n'a ma kɛ Ala tɔgɔ ye. Naam. Maa min bɛ se ka fɛn bɛɛ tiɲɛni dilan. Fɛn min n'a tiɲɛna min bɛ se k'a dilan. O ye jabaru ye. Allahu akbar. I b'o ta. Naam. N'i y'o ta, i ni Arahamani Rahim bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Naam. Naam. Allahu akbar. Ala. Dugu mana jɛ, o ye don jumɛn ye? O ye tarata ye. Sabanan ye. Tarata. Naam. O ye maliki yomi diini ye. Naam. O ni jumɛn bɛ taa ɲɔgɔn fɛ? Naam. O ni sinu bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Sinu. Ala tɔgɔ jumɛn bɛ yen n'o ni sinu bɛ taa ɲɔgɔn fɛ? Min ka ca dɛ. Shahidu bɛ yen. Shakuru bɛ yen. Naam. U ye min ta k'a n'o taa ɲɔgɔn fɛ. Naam. O ye shakuru ye. Shakuru. Shakuru. Naam. An karamɔgɔ. Sini. Naam. 1000. Naam. Kafu. Naam. 20. Naam. Waaw. Naam. 6. Naam. Araye. Naam. 200. Naam. Arafu 4. Naam. Ani jate 4. Naam. 1200. Naam. Ani 26. Ani 26. Naam. Karamɔgɔ Banjugu ko. Naam. N'i fa. Naam. N'a fa a fatulen don. N'i b'a fɛ k'a barika sɔrɔ. Naam. I bɛ ulu walahu ta shakuru jate la. I fa laban minɛ i lakuru dugutila fɛ. Ala. N den. Naam. Ne sala ka nin fɛn sɛnɛ in dugulen to e ka taa bɔ nin yɔrɔ in na, i b'a sɔrɔ yen. Daramɛ. An y'o fana mɛn ka fara an taw kan. Ulu walahu. Naam. 1000. Naam. 200. Naam. Ani 26. Hatɛ. Y'a mɛn. Naam. Shakuru. Naam. I b'ale yɛrɛ ta 1200. Naam. Ani 26. Naam. Maliki yomi diini. Naam. 1226. Naam. I b'o kɛ o don. Naam. Min bɛ fara a kan. O y'a kunkanfɛn ye. Farankan. N b'a yir'i la de, kuranɛ de b'i bolo. Fatiya min b'i bolo, diɲɛ lahara de b'a kɔnɔ. Fatiya min b'i bolo, diɲɛ de y'i bolo, lahara y'i bolo. Fatiya min b'i bolo, fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ. Allahu akbar. O ni ayi, n bɛ tila k'o fana sira f'i ye. Ala. A ye fatiya ko in kɔnɔ, an b'a la bi. An na se sayi ma. Naam. I b'a fɔ ko iyyaka na'budu. Naam. Wa iyyaka nasta'inu. Naam. I b'o ta. Naam. Iyyaka na'budu. Naam. Wa iyyaka nasta'inu. Naam. N'i ser'o ma. Naam. O ye bɛn araba don ma. Naam. O ye wari ka don ye. Wari don. Wari don de y'o ye. Wari don de y'o ye. Araba. Araba don de ye wari don ye. Mun bɛ na o la sa? Naam. Sabitu de bɛ na. Ala. Sabitu. I bɛ sabitu ta. Naam. Ni sabitu jate kɛra min ye, i b'a wurudo o la. Naam. Sabitu bɛ jeli ma. 100. Sayi ye. Naam. 100 jeli ye. 900. 500. 500. Sayi ye 500 ye. Naam. Tayi ye jeli ye. 400. 400 n'i y'o fara ɲɔgɔn kan. 900. 900. 2 ni 1. Naam, o ye 3 ye. O ye 3 ye. Naam. 903. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Naam. I b'a baara nana araba don. Naam. 903. Naam. Ka sabitu k'o la. Naam. 903. Naam. Ani farankanfɛn min bɛ fara a kan. I b'o fara a kan. Farankanfɛn. Nin ye ko ye sa. E taara min sɔrɔ. N'i ma taa min sɔrɔ, e taara min sɔrɔ, a ye min sɔrɔ, a t'o f'i ye dɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la. Dabali. I taara Gijo. Ayi, e taara Gijo wa? I ma se Gijo. Ne taara Gijo, n ye min sɔrɔ n t'a f'i ye. Parce que n'i y'o min ta, parce que n'i y'a d'i ma yan, i b'a fɔ ko ninnu kɔni ye tulonkɛlaw de ye. I b'o fɔ. N'i seginna a nɔfɛ, i b'a dɔn ko ja, ko fɛn min bɛ yen ko ja tiɲɛ don. O tɛ. An jalila. Maaw ye fɔlɔ o. Maaw ye fɔlɔ. Ha. Kalo kelen yeli yeli. Ayi. En 62. Naam. 63. Naam. 4. Naam. 5. Naam. 6. Naam. 7. Naam. 8. Naam. 9. Naam. Ala. Ni alimami bɛ ɲɔgɔn fɔ 9. N donna la ka don baro kali wala wala. Ha barawutum. Jaw ta ye. Ha. 9 10. 10 bɛ dama tuma min na sa. Ɔhɔ min nan'o la. O don. Min nan'o la. O de don. Ɔhɔ o don. Aa ne kabako. Ni alimami bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne balaga ye dɛ. 71. Naam. 12. Naam. 13. Naam. Den nin bɛɛ wolola o kɔnɔ. A tɛ. Ni alimami ka jɛ kɔnɔ. Naam. N den cɛman bɛɛ wolola o de kɔnɔ. Ala. Musoman dɔw de wolola ka bɔ a ɲɛ. Ske. A tɔ de wolola o kɔnɔ. Ha. N bɛ se yen don min. Naam. N bɛ kɔlɔn kɔnɔ. Ala. N bɛ se yen don min datugulen bɛ n da la. O bɛɛ la i sela yen k'i to kɔlɔn kɔnɔ yan. N b'a kan n b'a kan n b'a kan. N na dayɛlɛ ko wuli k'i ka duloki ta i ka bɔ sa. Ha. I jiginna kɛrɛ i ye duloki bɔ k'o dulon k'i da. I b'o da la ko cɛ wuli duloki ta i ka bɔ. Ala. I bɛ min kɔnɔ o ye moriw ka katimi ye. I kana yaada denmisɛn nin fɔ kun y'aw ye. Allahu akbar. N'i bɛ maaw cɛrɔ. Naam. I ka awudu ka caya n'i ka asalu kɛ ye. Ha. Allahu akbar. Nin bɛ koyi. Maraka bilara n na o. Soso ye n kin sa o. O m'o f'i ye. A m'o bɔ a ye koyi. Ala. A filanw. Naam. Ɔ n'olu de kɔlɔn bilara ji la sa. Naam. Ayiwa ne nin bɛ se k'o girin sa. Masi. I ka hɛrɛ dan bɛ ye k'i sigi k'a lajɛ ye. Ha. O dɔrɔn don. A n'a ye ji dɔ sɔrɔ. K'i dɔrɔn k'a lajɛ. O ye hɛrɛ ye. O dɔrɔn ka da ka di la. O la. Naam. Ya sabitu. Sabitu. I b'o ta. Naam. Ka iyyaka na'budu. Wa iyyaka nasta'in. K'o ta. Naam. E yɛrɛ b'a dɔn ko wari bɛ yen. Ha. A bɛ na fɛnɛ. A bɛ na. N bɛ kaliwa la don dɔ la. Naam. Fɛn ninnu nana ko la ko ne tun bɛ kɛlen bɛ ka ne hami n ko n ka taa ye sukaro ko. Taa ye sukaro ko k'i hami. Te ni sukaro. Te sukaro. O k'i hami. A nana ni manani ye cɛ a y'a sɔrɔ manani ko in ma ca. A nana ni manani ye a falen bɛ sukaro la manani ju sɔgɔlen bɛ a bɛ ka suru dɔrɔn mana tɛ a tɛ fɛn tɛ ka bɔ a la. A bɛ suru fɛn tɛ bɔ a la. Sukaro bɛ ka suru duguma dɔrɔn fɛn tɛ ka bɔ a la a bɛ bolo. Ala nin kabako ye koyi. Ala dɔn dɔrɔn. A bɛ ala dɔn ne bolo. Ni alamisa sera. I bɛna ni jumɛn ye. Naam. O fɔ an ye. Zayi bɛ na. Za. O ye jumɛn ye. Naam. O ye ihdina siratal mustaqima. Naam. N'i sera o ma. Naam. I b'ala ka jɔnbaw ye. Ha. Alamisa don fɛ. Naam. I b'ala ka jɔnbaw ye dɛ. A tɛ. Minnu ye dugawu fɛn min ɲare ma ka na a nana n'a bɛɛ ye a y'a bɛɛ fɔ an ye min fɔ a ye an bɛ bɛɛ ka dugawu kalama ala b'a bɛɛ kalama ka tɛmɛ anw bɛɛ kan. O ye tiɲɛ ye. Bɛɛ ka dugawu bɛ jaabi. Ala k'an sara. Alamisa. Naam. Ya zahiru. Naam. O ye bɛ jeli ma. Naam. Zayi. Naam. O ye jeli ye. Za. 900. O ye 900 ye. Arayi. Naam. O ye 200 ye. Ayi zayi zayi. Naam. O ye 800 ye. Naam. Arayi ye jeli ye. Naam. 200. Naam. N'i ye 200 fara 800 kan. 1000. O kɛra 1000 ye. Naam. Bon yayi. Naam. O ye jeli ye. 10. O ye 10 ye. Han. Ayi. O ye 5 ye. O tuma 1115. I bɛ ihdina siratal mustaqima i b'o ta o la. N'i y'o ta o la i bɛ ya zahiru nati o hakɛ la. N'i y'o kɛ kunkanfɛn min bɛ fara a kan. Naam. I b'o fara a kan. Kunkanfɛn. N'o fara sa. Naam. I bɛna se juma ma. Naam. Ni juma sera. Naam. An bɛna se xayi ma. Xayi. Juma don. Naam. Siratal ladina an'amta alayhim. Naam. O de jiginna ka bɛn juma don ma. Naam. Siratal ladina an'amta alayhim. Naam. N'i y'o ta. Naam. Khabiru jate la xayi bɛ khabiru ta. Naam. Ala tɔgɔ ye. Naam. O ye jeli ye. Naam. Ba ye 800 ye. Naam. Ba ye 2 ye. Kɛmɛ. Xayi ye 600. Naam. Arayi ye 200 ye. Naam. N'i ye 200 farala 600 kan. O ye 800 ye. 800 ye. Naam. Ya ye 10 ye. Naam. Ba ye 2 ye. O ye 2 ye. I y'a faamuya. Naam. 800. Naam. Ani 10. Ani 2. Naam. 800 ani 12. I bɛ kabiru ta o la. Naam. Siratal ladina an'amta alayhim i b'o ta o la. Naam. Nka fɛn min bɛ yɛlɛ a kan. I b'o fara o kan. I b'o yɛlɛ a kan. N'o banna, dugu bɛna jɛ, a bɛna se wala daalina. Ghayri maghdubi alayhim wala daalina. A bɛna se o ma. I mana o ta, i bɛ zayi ta. Zayi ni jumɛn bɛ bɛn? Zakiyu. Ni ye zakiyu ta, o bɛna f'i ye ko zakiyun ta'ala an sifati hawadithin. Ala. Subhana rabbi sha'nuhu qad ta'allama. Allahu akbar.